Folini tanube onbolo kanyeshi horonya TV lajeli kebaga be lajelema malikono ani maliko ka au bismillah au ka bamanaga kunafuni kenaka ka bi tarata ma janvier kalo kile nani samba fla muwa ani fla amena munu kono kuma nyefo au nyana bakuruba fola Tene do kala lada ye jamiyatu ikmalu dini karamogo babulo ni oye Seydina Shagumaru Seydou Kulubali el Farouk ka ben kunu tene ma janvier kalo kile saba samba fla muba ani fla o koni barawo sigira senga o jodo bambulo amena o yira awla Mali bolola barakelaw ani jien selegenani jamana werew olu be nyon soro an fe Mali konnana halibi kasega ukwaseko anuga dongo ira choga mina okoni baraw sigira senga hanfe Mali konnana orebina ke anga kuna funi wala kuma boyi amana munu soroga farauka jamana kuna funa warawla ninga farajin fa wore ke warawka hambe ulu kono kuma nyefo awnyana au bismillah kokura au ka bamanaka kuna funi kenaka soni amena munu kono kuma wala awye Kabe kunu tenema janvier kalo kile saba samba fla muwa ani fla ankara mago Mohamed Shagumaru Kulubali aye wajuru kene belebele nyanamaya bako jikroni herema kono nelekoro ankara mago ba ale yere ka du badala wajuru kene mi okumu konana ma bacha ma olu tumbe kene konana munu bora bamako anate ndugula kana ni wajuru kene belebele nyanamaya ankara mago fe ni oye Mohamed Kulubali kasira fumuso ni kuma kanuna ba Seydou Kulubali halebe nyefoli chama kanye horonya TV togola kene do kalan baraw kuncele wati mina bamanangan kote alibi ko dugubla o kafsani la dawuli Allah subhanahu wa ta'ala ka dine nyini yorobi dugukolo sanfɛ o ye farokula ye ni o ye islamiya du ba konnale do kalan bara be kuncele wati mina o ya sɔrɔ wajulu kene bilibili o fana sigilen do islamiya du ba dala wajulu kene minye faruku denke Mohamed Shagumaru ka wajulu kene laɲinine k'a fɔ tene o tene a bɛ sigi ka dɔ fɔ dalibama ka diinɛ la Ala ka jɔnw ye maaw fana ye Mohamed ka wele jaabi cɛw musow denmisɛnw ani maakɔrɔw bɛɛ lajɛlen muɲamuɲalen ani bɛɛ lajɛlen sewale kun foyi ti a la ko Mohamed bina min fɔ an bɛɛ lajɛlen mako bi a ka bilasiralikan sanumanw olu la nɛgɛ kaɲa 22 y'a sɔrɔ kɛnɛ kɔni kɛra teku 23h Mohamed n'a dɔgɔw ka fara a baden kelen kelen bɛɛ kan u donna kɛnɛ kɔnɔna la ni bonya ani karama ye o bisimilalen kɔfɛ waati min na sa a ko ma bila dagirinda la révolution ikmaldini islamiya a jɔnjɔn kalanen kɔfɛ Mohamed Shagumaru y'a sigi a fa sigiyɔrɔ la a se min ye dalibama ka diinɛ lase la a ye o lase Allah subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ma يؤمنون بوجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ولا سيكون نعم دعوت مني أهل ولديه مدو وسبع بشرنا أن كانوا قاتلوا قرآن كيف بشرنا بسوك الدفع سيامون ونفنات وسبع بشرنا الله سنة أهل ولديه وكلمناني yamorani ka fɔ uwa yamorani kɛ wale ɲuman wa ka bɛnni kɛ ka wale jugu ma u ka limaniya k'a fɔ ka bala k'a fɔ siguko ye wajibi wale bado a y'a dɔn wajibi n'o ye k'a fɔ ko mɔgɔw ka ɲuman kɛ ani k'u bali ka bɔ wale jugu ma k'a fɔ ko ye wajibi
ما فاز يتمنى أدمك اللي بينا مغوبة كه مغوبة كنوي مغوبة دروك كتير سلامنا دروك كنوي أبى ما ندرى على لا كذا كبشرو الله جبنا دوكا إذا مغوبة مرة مغوبة يقول بني مغوبة جبنا كذا كبشرو وأدبه أني أكتب جماعة سبب فلسفة أكتب جماعة niya ye bibina wajul kena kacha wajul kena chama be wajamati chama be karamugo chama be abbe wajul ke ona tabe dabaga fara chelika ona tabe dabaga fara kotaka ona tabe an same kongelin sebu uba yira ka fo wajul tuka ke tuko nyumala soni na kila ke tuko nyumala billahi ame kolon nyumala ni bogono ya takawaje mali bile bile bam kono na desani ka bagono sabu famo tika baraka ni ala ka cheni wa karamugo yene ka fu bibina mali be mali famo de buru mali boromna ale be wamuli ya boromna ale be bibina uteka baraka ni che uteka baraka ni silamaya ni umar bin khattab tagana niye baraka ne sama so bani ne afa ya fo ayena bilka bele ji izra da karke tama ako niye mufiye ni ko baraka ne sam bin sam tisoro perizala ay baram sai na ko baraka ne sam kama so bin karke tama perizala ne ajeganari bibina mali famo kera faso de jubilee kera mali na folo jubilee tega tiafo o tega baraka ni che o la ni diawo salama nanare kanga baraka ni che ranga tiafo anya na bria anga kliya salama nani ore niya ye kamo tega baraka ne wa niya ye famo tega baraka ne wa kamo yere tega fu kamo siranari wanma unna tawo baraka niya me ni masika tiafo mo mai Islamic bẹ̀rẹ̀ wọ́n mọ ìyàtọ̀ jọlọ sẹ́gun sínyẹ́ de kíyà yé níyẹ́ ní fọ́ọ̀mù àmìnà ní kẹ́nà wà karamọ́ kan a jàgbẹ́lẹ́ rẹ̀ a ka tiẹ̀ fọ a jibi yẹ an n'a kun o le bɛ sangolo fɛ an n'a tɔgɔma tɔgɔ jigolo fara a ka tiẹ̀ fara o de wajibi karamɔgɔ kan wa kana nata maa si la a ka baara kɛ n'a yɛrɛ a ka wuli k'a jɔ k'a cɛsiri walasa a kana kɛ bɛlɛ ka dun faamaw la a ka dun faamaw ka segi tɛlɛ wa kana kɛ faamaw ka nami wa kana kɛ faamaw ka koloto ɲinɛ segu bibina karamɔgɔw natalen don faamaw de la ni natara maa la i tɛ se ka tiɲɛ fɔ n'i y'a lajɛ mɔgɔ maa n'o b'i balo a jɔlen don n'i ka fɛn bɛɛ est ce que i bɛ se ka tiɲɛ foyi sɔrɔ o la an b'a fɔ mali karamɔgɔw ye ko a ye baara kɛ ni tiɲɛ a ye baara kɛ ni jagɛlɛya i n'a fɔ ala sɛk umaru fɛ yen kulubali kɛ cogo min na a wulila ka jɔ ni silamɛ jinɛ a sera bali wa jɛ tɛgɛ bali a natalen tɛ diɲɛ karamɔgɔ si la wa natalen tɛ diɲɛ faama si la a jigi bɛnnen don ala de kan a n'a yɛrɛ a segu an b'o de fɔ mali karamɔgɔ ye kɔgɔ baara kɛ ni tiɲɛ an ka baara kɛ ni wajibi kɛcogo ɲuman na walanda min ka bɛnnen don an bolo an b'a fɔ mali karamɔgɔ ye n'o sɔnna ka baara kɛ n'o ye aw mago bɛ min na o bɛ sɔrɔ mais n'a ye ban ka baara kɛ n'o ye aw mago bɛ min na o tɛ sɔrɔ dɛ kuma dɔso ko i ka n'i ban sanu la o sabu y'a tɛmɛ bolo la y'a tɛmɛ min na o k'o ka bɔ a la u kana ne ka denmisɛnniya lajɛ ne bɛ ka cɛ nin fɔ silamɛya ko silamɛya ko ala kila ko mɛman kisi ba o cɛ mumini ka fɛn tunu ye n'a y'a ye yɔrɔ yɔrɔ a ka tɔɔrɔ o la wa ni cɛ min bɛ ne da u kana o kɔnna ye o kana nɛgɛwɔlɔ sigi kama ne bɛ ka cɛ nin f'u ye n y'a minɛ n fa de la o de la segu ma ka f'u ye n ye jagɛlɛya sɔrɔ n fa de la n ye hakili sɔrɔ n fa de la n ye jigisɛmɛyɔrɔ sɔrɔ ne ka jigisɛmɛyɔrɔ o ye ne fa de ye n'o ye ɛlɛ sɛk umaru fɛ yen ayi FAROUK an bagɛ n'a ka sɔrɔ a bɛ ka tiɲɛ fɔ faamaw ye wa an bagɛ n'a ka sɔrɔ a bɛ ka tiɲɛ fɔ karamɔgɔw ye wa an y'an kanu k'an senda sedana la n'o ye an bɛ tiɲɛ fɔ faamaw ye an bɛ tiɲɛ fɔ karamɔgɔ ye n'u m'a tilen an b'u bila ka tilen 23h40 maa caman olu wulila ka u jɔ a ye layidu di olu ma o kɔfɛ a ye dugawu kolo gɛlɛnw kɛ an ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sanni tɛnɛ nata cɛ
tɛnɛ nata ni wajulu kɛnɛ kelen laada bi lakile silamɛya duba dala ala k'a yira an na. Ne tun ye sɔrɔ ye Mohamed Shekmaru Kulubali ni o ye FAROUK yɛrɛ ka kulubasigi ye a ye wajulu kɛnɛ belebele min ɲɛnamaya an karamɔgɔba Elhaji Shekmaru Seydou Kulubali ale yɛrɛ ka duba in dala Bakɔ Jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ hali bi ni wajulu kɛnɛ ɲɔgɔnna caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la o bɔlen kɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na anw ka kunnafoniyaw daminɛw na tɛnɛ dugawukala ye laada ye révolution ikumalu dini karamɔgɔba bolo Seydina Shekmaru Seydou Kulubali El Farou a bɛ min ɲɛnamaya tɛnɛ o tɛnɛ a bɛ dugawukala belebele kɛnɛ sigi a yɛrɛ ka duba kɔnɔna na Bakɔ Jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔ ka wele bila alisilamɛw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka Bamako a n'a tɛnkundugu la ka se ka na ni dugawukala in kɛ an karamɔgɔba fɛ cogoya min na a bɛ nin baaraw sigi sen kan ka se ka dugawu kɛ an faso Mali ye ka dugawu kɛ révolution ikumadini jɛdenw ye ni ka dugawu kɛ diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen diɲɛ gɛnjɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o kɔni baaraw sigira sen kan TV hɔrɔnya tɔgɔ la Abdul Jalo ale n'a ka jatala tun bɛ yen u y'an sama jamina an ka ɲɛmada olu fɛ. Ka bɛn tɛnɛ janvier kalo tile 3 ma san 2022 tɛnɛ duwawukalanba laada la kilenna silamɛya duba kɔnɔna la tɛnɛ duwawukala min ni a ɲɛmaya tun bɛ FAROUK bolo Ayatulahi Fidini ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la ala ka diinɛ waraba tɛnɛ duwawukalan bɛ hukumu min kɔnɔna la o de ye ka tɛnɛdon bonya yira buna adamadenw na sabu ko fɔlɔmaw ani labamaw kuntigi Mahamadu kisi ani nɛɛma bi a ye ale bangena tɛnɛdonya dɔ fɛ tɛnɛ tile 5 kara kelen kɔfɛ ala wele la fitiri seli ni safo seliw ni ɲɔgɔn cɛ sa duwawu labanw olu bi kɛ ni Seydina Shekmaru Seydou Kulubali FAROUK ale ka ɲɛmaaya ye maaw kɔni bɔra Bamako ani a lamunu kɔnɔna la pour ka se ka na ni tɛnɛ duwawukala in seereya FAROUK kɛlen kɔfɛ ka safo seli ni silamɛw ye a b'a tɛgɛ ja dalibama ye wa maaw bi amina fɔ u bi u hamiw yira ala la k'u dusukun ɲɛsin dalibama ma o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen waati min na FAROUK yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka duwawukolo gɛlɛnw kalan kuranɛkalanw bɛ kɛ kiraka sɔliw bɛ kɛ u ni a ɲɔgɔnna caman FAROUK bi a kɛ cogo min a zuriyaw bi a kɛ o cogoya kelen in fana la nin baara ninnu bɛɛ ma kuncɛ sa a bi ladilikan ani bilasiralikan ka o fɔ Alahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ye. Firawuna a ye min k'a ka ɲɛnamaya la n'a bɛ kɛ wajulu ni bilasirali diɲɛ bɛɛ ye n'a jara n'a ye su na wala dɔw bɛ o bɛ kan. Badai zuri bin Allah aku cedok di Misra da Egypt yana abera jire bi odo Egypt ni jiya kaba ko chaman babbi adugulo wala sona ka bunya chaman ba temaye iko mo bunya be Firona anaka ku Allah ya surana ala do wayi ko ko dugulo ka fu ta se jiya wulima muno nabi makali wala ko Misra dugulo ka chodo ko do min wele ko Mus'ab ko bagar jena dugulo ala ya bunye ka shidu Mus'ab aye san keme ani san biwolo laso san keme ani san biwolo Mus'ab ye san keme ni san biwolo laso shiba kene ya kono ani lema chaman ba kono ala subhana ka jarabi san keme ni san biwolo bayin gafara kasra ala madini so ala ya la jarabini dingo gele karaminge o masaka be ama sabale ala kama ma kune sigala ma akara hashidi kamishi joma ala yuru mbure ni nema kadidi umma madu ni ala yije ko kula asabali
ala de b'a dɔn a y'i di a la ka da min kan nka bi an bɛ fɛn caman ba la kɛnɛ kan n'i y'a ye hɛrɛ de don damu de don mais walahi e ka hɛrɛ t'a la o de kama ala b'i di a la tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔ teliyalen fɛ mais i b'a sɔrɔ gulo la ala fɛ yen musulman de ka ɲi e ma a sumayama de ye hɛrɛ ye o kama ala b'a sumaya mais dɔnniya kama e fɛ i b'a bila minɛn bɛɛ kɔnɔ o la musa a ye san 750 sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma den sɔrɔ o ma se ka bɛn a ma a kɛra hasidi in gɛlɛyara kosɛbɛ fo ka taa se hali daabo a yɛrɛ bɛ bagan minnu gɛn n'a ye min wɔlɔma ye o ti bɛn a ma ni min jiginna o ti bɛn a ma parce que ko ale ma den sɔrɔ don dɔ la a bɛ bagan gɛn na a ka misimuso dɔ bɛ yen a bɛ min gɛn o nana jigin misiden dɔ la wala misimuso in jiginnen o ma se ka bɛn a ma a y'o hasidiya k'hasidiya bila kɛnɛ kan fo ka taa se a bɛ fɛ ka den n'a bɛɛ faga a den n'a ba bɛɛ faga munna ala y'ale jɛ den na ala ye den di o ma a ye nikilagɛlɛya ba kɛ misimuso in na o kɛra min kɛ ala yɛrɛ ye da di misimuso ma k'a ka kuma musa b'u fɛ mana min b'a ɲɛ a bɛ kɛ min hami a k'a dɔn k'a bɛ n'a sɔrɔ ɔ mɛ a sɔrɔlen kɔfɛ a bɛna kɛ min ye misimuso in y'o fɔ a ye o kɛra min ye misimuso ko musa b'u ma a ko e bɛ kɛ ne hasidiya ka nkɔniya ko juguya sabu ko ala hinɛ ne la ka den di ne ma mais ne musola ka miiri ala bɛ den di e ma mais ala ye ka mɔgɔ ye dɛ ala tilala ka hakili di e ma mais ne ye bagan min sen 4 n bɛ bin de ɲini ala tilala ka ne mara di e de ma a ka di ye cogo min bɛ kɛ ten ala yɛrɛ jɛnna n'a ye mana bonya min dira e ma ala fɛ i ye kɔrɔta min sɔrɔ ala fɛ e m'o ye fo ala ye jɛ min na ne ni n ka baganya kɛ ne sɔn o la o de ma se ka bɛn e ma mana n b'a f'i ye i k'a dɔn i bɛna den dɔ sɔrɔ hali o bɛna kɛ waati jan ye mais o den o bɛna kɛ jahanama gulonmaw dɔ de ye jahanama yɛrɛ bɛna jɔ ni maa minnu ye dɛ i bɛna den min wolo o y'a kɛ badenw ne ye firawuna yɛrɛ fa ye mana firawuna wololi walima firawuna ka nali o kibaru fɔli a ye fɛn fɔlɔ min y'a fɔ o de ye bagan ye misimuso mun y'a bila fɔli la fa in kɛ hasidiya a n'a ka juguya n'a ka kɔnɔya kama ka ɲɛsin ala ka jɔn ma ala ka nɛɛma dilen kama o ma baara ninnu bɛɛ sɔrɔla ka kun cɛ ni duwawu kolo gɛlɛnw kɛli ye hali bi ani folikan caman ka bɔ révolution yikumadini islamiya komitew yɔrɔ minnu bɛɛ tun nana ka na faruku fo a ye ɲumanya min kɛ u ye dɔgɔkun ale kɔnɔna la an bɛ duwawu de kɛ ala ka tɛnɛ nata yira an na an bɛ duwawu de kɛ hali bi tɛnɛ duwawu kalan caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la ni kɔni ye laada ye jamiya to yikumadini karamɔgɔba bolo Elhaji Seku Umaru Seyidu Kulubali a bɛ min kɛnɛ sigi a ka duba kɔnɔna na ba kɔ jikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ yɛrɛ kɔrɔ tɛnɛ o tɛnɛ a bɛ duwawu kalan belebele min kɛnɛ sigi hali bi duwawu minnu kɛra kɔnɔna na ala ka jaabi diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye kira bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an donkanw na Mali bolola baarakɛlaw ani diɲɛ seleke naani jamana wɛrɛw olu bɛ fara ɲɔgɔn kan anw fɛ yan Mali kɔnɔna na hali bi ka se ka u ka seko an'u ka dɔnko k'o yira u ka fɛn dilanniw hukumu kɔnɔna na nin y'a san 3 ye ɲinata in kɔni kɛra tile 10 hukumu kɔnɔna na min kɛnɛ ɲɛmaya tun bɛ anw ka camancɛ fanga minisiri ɲɛmaa bolo n'o ye Dr Sogale Kokala Mayiga ye ka se k'a fɔ sɔrɔ ni kumakan na Ba Seyidu Kulubali an ka ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. Maliyɛn
den bɛɛ tɔgɔ la o ye k'u fo baara la k'u fo cɛsiri la k'u fo u ka maliyɛnya patriotisme la parce que olu ye baara min na o de bɛ tɔgɔba di Mali ma kɛnɛma n'aw y'a ye Afrique jamana caman nana o la 500 olu de kan ka na salon in visiter mais à laban ma ba 300 o de nana o y'a yira o b'a yira k'a fɔ ko ministre n'a ka collaborateur chambre des métiers chambre de commerce et d'industrie du Mali u ye min labɛn donna la est-ce que salon in bɛ se ka kɛ wa ou bien a tɛ se ka kɛ ministre ye gouvernement la convaincu a n'a ni argument minnu ye ale ni président de la chambre des métiers a n'a ka collaborateur ani président de la chambre de commerce et d'industrie du Mali olu de bɛnna kan ne y'a ye tigitigi a n'a argument minnu fɔ gouvernement la pour que kuma laban ye min fɔ yan o ye k'a f'u ye u ye laɲini min kɛ gouvernement fɛ président de la chambre des métiers y'a fɔ n k'a ma k'u k'o di ka ministre ma a k'a sɛbɛn a ka na n'a ye an bɛna analyser gouvernement la fɛn o fɛn n'a bɛ se ka ta n'a bɛ se ka dilan an b'a dilan n b'a dɔn tigitigi n'a a y'a présenter fana président de transition bɛ kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a fɔ k'ale b'a soutenir donc u y'o engagement d'u ma parce que n'a y'a artisan soutenir olu de bɛ yiriwa parce que olu de bɛ Mali yira kɛnɛma olu bɛ Mali yira jamana tɔw cɛ donc n nana u fo k'u waleɲuman dɔn ka maliyɛn bɛɛ fo ala ka 2022 a k'a kɛ san min na hɛrɛ ni lafiya nana Mali la maliyɛn bɛɛ nana maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamana sumaya question si tɛ donc u nana o foli de kɛ ka maliyɛn bɛɛ fo o la. o bɔlen kɔ i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama cogoya min na tɛnɛsu ye laada ye Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali El Farouku bolo a bɛ min kɛnɛ sigi tɛnɛsu o tɛnɛsu ka se ka Ala ta lase a ka jɔnw ma n'a ma kɛnɛ darila gɛlɛn ye Farouku yɛrɛ la a bɛ min kɛnɛ sigi hali bi ka se ka wele bila diɲɛ alisilamɛ ɲumanw ma an bɛɛ lajɛlen ka se ka nin kɛnɛ ninnu ɲɛnamaya diɲɛ bonya ani lahara bonya an bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na min ye ladoya a bolo kira Muhamadu Mustafa kisi ani nɛɛma ba ye ale ka mawulidu ɲɛnamayali okumu kɔnɔna na a baara in senfɛ Alaji Sɛki Umaru Seydou Kulubali a bɛ dugawu kɛ diɲɛ alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ye min kɔni baaraw sigira sen kan ka bɛn kari tɛmɛnen ma o de ye okumu kɔnɔna na Alaji Sɛki Umaru Seydou Kulubali ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ Abdramani Kaburu ni min bɛ wele ko Burkina Farouku ale de ye kɛnɛ ɲɛnamaya o juma sinayogo ale ni a ka jatara tun bɛ an ka olu ka ja sɔrɔlenw lajɛ. Dimanche janvier kalo tile 2 san 2022 tɛnɛsu kalankɛnɛ laada la tilenna Bako jikɔrɔni ntolaci tɛrɛnba sanfɛ tɛnɛsu min ni a hakilina bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka bɔ waati dangele silamɛya masiri Ala ka kabako a ka diinɛ kɔnɔna la Seydina Sɛki Umaru Seydou Kulubali Farouku Ayatulahi Fidini fɔlɔmaw ani labanmaw kuntigi Mahamadu kisi nɛɛma bi a ye ale bangena ka bɛn tɛnɛsu dɔ de ma o de hukumu kɔnɔna la tɛnɛsu o tɛnɛsu Farouku n'a ka jamakulu bi sigi ka Ala subhanahu wa ta'ala ka jɔnw ladɔnniya Ala ka diinɛ gɛrɛ la o cogo kelen fana don u bɛ wuli ka jɔw boloda tɛnɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Ala fo ani Ala barikada okumu kɔnɔna la ko Ala ye olu kɛ Mamadu mantun ye a tiɲɛ kan wa u bɛ hamiw yira dalibanma la Ala bɛ se a kɛ tɛnɛndonya den bonya kama cogo min ka hami ninnu wuli ka bɔ yen ni laada in na tilenna Farouku yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ Abdramani Kabore Burkina Farouku ka fara a nɔfɛmaw kan u donna kɛnɛ kɔnɔ ka bɛn nɛgɛ kaɲa 22 sanga 30 ale waatiw ma u bisimilalen kɔfɛ waati min na révolution ikumadini islamiya Bako jikɔrɔni kalandenw olu nara kana maaw la fayida o kɔfɛ sa Burkina Farouku yɛrɛ ye kuma ta a ka kumaw kɔnɔna la a se bilasirali min ye a ye o kɛ Olu jɛna ka f'i ye ni ne ma kabakoya Farouku ka wajuru la ko a bɛ se kuma na ni ma kabakoya a ka wajuru la ko a bɛ kuranɛ dɔn ni ma kabakoya a ka wajuru la ko a bɛ hadisa dɔn ni ma kabakoya a ka wajuru la k'a bɛ balaga dɔn ni kabakoya a ka wajuru la k'a bɛ nahawu ni sarfu dɔn
billahi nkama ko wajuru la nyaka wajuru bela jiri lame ma famude ko famuke nyaka wajuru chamba lame mai ai ma la bushi mai ai ma ne mai ai ma la kare wala ne ya famuni ce billahi abiyana ta talfura ma famude no te ne ko na do ngaba ese yasra ma ne mawa ma famude ala la fakura ko ko kirayo ma famude akon muhammad balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'alu fama ballagta risalati muhammadu cijo dirima muhammad tala kira la se kana batra kan fo ko fede muhammadu cijo dirima tala fede kana manya fede kana manani de kana malakari de ni ta fo dronga sigini yede ma famu ana ba fo suratul an'am ko tuni ko la tasubbu allazina yad'una min duni allah fa yasubbu allah adwan بغير علم إبنا فمنا أقول محمد مؤمن ما سلمان ما قاتل تجري منك تايما فمودي ثم تبواجي كلامه سلمان ما قاتل ما سيلاكاري سلمان ما قاتل ما سينني تكني كي على تاتف بغالي بالله الله يفكر له قاتل السمع الكافر قبولني بالله kafir bi boli min bato be balo nga fo galone be balo nga fo ala traga dawo bi boli ko ani mo ani bi boli bato tarima famude mala na fo kiyayo ko kana ko boli renene bi gayni ilmini wasa ko ko boli nene adwan wal bagyu ko ko boli nene ya ta kan ko ko boli nene famu boya kan tarima famude boli ko nene nge tarima famude ni ay mo ma tra fere bato ni mi dana ala talala ni fian fule tarima famude akama nendo nan ko ko muhammadu ko ga boyeni tarima famude an tale muhammadu ye dambe sigara kam muhammadu ga boyere sigara kam muhammadu ga karama re sigara ma ko la tasubbu allazina yad'una min duni llahi abadan tarima famude muhammadu ni ga boyeni sana ni ga boyeni totuma muhammadu na lama kan ala tare neni tarima famude oni go lambo ko boyela oni ko boy bato e muhammadu fana ke e yalbo ni ala tare na ni ay o ga boyeni sana ni ga boyeni moto wati o fara ma e ka ala neni 23h30 nege kanya mukan ani saba watiw ni wajulu kenen sorlaka kunche ni duwu keliye Usaz Ishaka Dumiyafe kabo kolonjeba marala machama olu laiduta kafara ikmadin islamiya jedunka ami doke alaka teneshu nataira ana netuye teneshu temenye ankara mogo Abdurrahman Kabure no oye Burkina Farouk alede akene nyana maya hamido deke halbi teneshu chama abe masara mani bolo halaka odo nene o bela jilen garsegela kira bonya kama soli ala rasuli ore kana be ansensen kata jen fa ore ki warawula o jumas na yugo alesra ka jamu franyo ka be mbi tarata ma janvier kalo kilinani samba fla muwa ani fla nene o anga nyamada o jawfe ambi non kon karike ka don Afghanistan ale jamana koni konnala ni wati na Taliban olu de be fangala wani Taliban ka baraketaw ta ka laje u kembe ka islamiya koni briefing ka o de biri u ka ni wati na u ka sharia caman be u ba ni islamiya shariyaw u be olu de sanga nyama dow ye ɲuman ye hali n'a y'a sɔrɔ maa dɔw kɛnbɛ k'a yira k'a fɔ u ka shariya dɔw bi don silamɛya sɔsɔli okumu kɔnɔna la nka Taliban kɔni kelen filɛ ka min kɛ nin tɛnɛ in kɔni na a bi kunkɔrɔta kɔni di silamɛya ma o de ye nin waati in na u bala ka dulɔ kɔni gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la n'i ye dɔgɔkun furancɛ in ta k'a lajɛ dulɔ litiri 3,000 o de yira Kabul kɔnɔna la wa u y'a bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa kɛ dingɛ kɔnɔna la Kabul ale kɔni yɔrɔ dɔw kɔni na o cogo kelen fana don maa minnu bɛ u dogo ka dulɔ ninnu feere o maa 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔn ko olu cɔminen don wa u bɛ kiiritigɛlamaw ka bolo kan an bɛ waati min na i ko bi
bi ministri so min ɲɛsin bɛ ɲuman kɛwale o bi se sabati cogoya min na ani ɲumankɛbaliya o bi se gɛn ka taa ka bɔ yen cogoya min na ale kɔni ye recommandation caman kɔni laɲini nin waati in na mais min kɛn bɛ ka maaw dabali ban o de ye talibanw y'a yira k'a fɔ musow ti baara kɛ wa musow yɛrɛ ni kalaman kan wa u ye lakɔlisow kɔni datugu nin waati in na musow ɲɛ o de kɛn bɛ nin waati in na ka talibanw ani diɲɛ seleke naani tanbaw ka u kɔ don ɲɔgɔn na. An bi nɔnkɔn kari kɛ ka don Faransi jamana kɔnɔna la san 2021 o kɔni banna an donna san 2022 o kɔnɔna la jate dɔw kɔni bɔra ka ko ni ye Faransi jamana kɔnɔna ta k'a lajɛ san 2021 décembre kalo tile 31 i b'a ye k'a fɔ voiture ni o ye mobili mangama ye 874 ko olu kɔni de jenina nka ko ni ye san 2019 ta k'a lajɛ o tun bɛ taa se mobili 1316 ma minisiri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kow ɲɛnɛbɔli ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ maa 441 olu kɔni welelen don nin waati in na bɔgɔ jeninen sanfɛ nka ko ni an seginna kɔfɛ san 2 dɔrɔn maa minnu tun welelen don bɔgɔ jeninen sanfɛ k'a sabu kɛ mobili jeni ye o ye maa 376 o ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔn kɔ ye nin waati in na pour ka se ka mobilisation ani ka se ka san yɛlɛma ka se ka maaw kɔni lakana ba polisilaka maa 95 olu de tun wulilen don ka jɔ u sen kan ka fara gendarme olu kɔni kan an bɛ waati min na i ko bisa décembre kalo tile 31 san 2020 o kɔni taw ma ta kɔnti la ka sabu kɛ couvre-feu o tun sigilen don sen kan o waati ninnu fana kɔni na. An bi don Iraka ale jamana kɔnɔna la an bi cun u ka faaba Bagdad ale kɔnɔna la nin waati in na nisɔngoya taama dɔ fana kɔni sigira sen kan ka ɲɛsin lamɛrikɛnw olu kɔni ma nin nisɔngoya taama in kɔni bɛ don okumu min kɔnɔna la o ye irakiyɛnw ka soldasi cɛba dɔ tun bɛ yen ni a tɔgɔ ko Suleimani ale bɔnɛli a nin na ka sabu kɛ lamɛrikɛnw olu ka wulikajɔ ye a waati Donald Trump ale kɔni tun bɛ fanga la irakiyɛn maa ba caman olu kɔni jiginna siraw camancɛ la Bagdad ale dugu kɔni kɔnɔna la pour ka se ka wele bila lamɛrikɛnw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Iraka u k'u ka kasaw cɛ ka taa ka bɔ yen nin waati ninnu kɔni na dɛ ka maaw hakili lajigin nin nisɔngoya taama in kɛra san 2 waati min na Kasem Sulemani ale kɔni bɔnɛla a nin na Kasem Sulemani ale kɔni tun ye cɛba ye min ni a kun jɔda ka bon kosɛbɛ Iraka ale ka lakana ko kɔni okumu kɔnɔna la dɛ nka lamɛrikɛnw ka drone dɔ kɔni nalen cunna ninnu ka mobili kan waati min na u tun kun dalen don aéroport kɔnɔna kan nin ye o san 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye dɛ Kasem Sulemani fatolen kɔfɛ irakiyɛnw kɔni y'a yira k'a fɔ u bi u ta sara lamɛrikɛnw na wa bi lamɛrikɛnw ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ Iraka a kɔni yirala k'a fɔ Iraki jamanadenw fɛ u k'u ka kasaw cɛ ka taa ka bɔ yen u b'u ka fan olu yɛrɛ fana bi u ka fan. An bi don Kenya jamana kɔnɔna la jatigɛ walekɛbaw kɔni kɛra sababu ye ka maa 6 ka olu kɔni bɔnɛ u nin na nin ko in yɛrɛ kɛra tɛnɛ janvier kalo tile 3 a kɛra Lamu ale marabolo o kɔni kɔnɔna la n'i ye Lamu marabolo ta k'a lajɛ ani Somali damana bɛ danbɔ wa o fɛnɛ dugu in de ye Kenya ani Somali olu fila danfura jamana o kɔni ye nin ko in yɛrɛ kɛra waati la waati min ni gɛlɛya belebele olu kɔni sɔrɔla a ko la cɛ dɔ bɛ yen min si kɔni janfara kosɛbɛ u ye o tigɛ de a tɔ maa 5 u ye tasuma don olu la ka kisɛ kɛ ka dɔw kɔni sɛbɛkɔrɔci ni marabolo kofɔlen yɛrɛ ni faaba Nairobi u cɛ bɛ taa se kilomɛtiri 420 ɲɔgɔnna bɔ ɲɔgɔnko ma ba polisilakaw olu ye kɔrɔfɔ caman kɔni fɔ a ko kɔni kunkan wa sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bolo dalen don nin waati in na so caman u ye olu kɔni jeni wa u y'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni bi se kɛ bamaci
wale kulu minnu nɔ ye o ye sebabu ye an k'u ma ko sifinw ni maa kofɔlen ninnu kɔni kɛn bɛ ka degun sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin Kenya kɔni ma nin waati in na kabini ka maaw hakili lajigin finitigiw bala k'u se kɛ san 2011 pour ka se ka nin sebabu ninnu kɔni kɛlɛ Kenya i b'a ye k'a fɔ dantɛmɛ wale caman kɔni kɛra u ka jamana kɔnɔna la Septembre kalo san 2013 maa 67 olu bɔnɛla u ni na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ Avril kalo san 2015 maa 148 san 2019 ataki dɔ fana kɔni kɛra dɛ o kɛra sababu ye ka maa 21 ka olu bɔnɛ u ni na janvier kalo san 2020 sebabu u ye janseri da Kenya jamana ye k'a fɔ u kɔni tɛna to fiyewu lakana o kɔni kɔnɔna la ka olu kɔni to yen wa u ye bagabaga ta k'a ɲɛsin États-Unis nafasɔrɔ sira minnu bɛ Kenya ko u bɛna a bɛɛ lajɛlen kɔni jɔsi n'i ye politiki ko ta k'a lajɛ bi gɛlɛyaba o bɛ Kenya fana jamana kɔnɔna la. Sanji belebele o fana kɔni nara Indonésie ale jamana kɔnɔna la. Indonésie ye jamana ye min bɛ continent asiatique ale kɔni kɔnɔna la dɛ. An bi waati min na i ko bi sanji nalen kɔfɛ ji kɔni b'a la ka tiɲɛni kɛ ASEC kan ale marabolo o kɔni kɔnɔna la. N'i ye ASEC yɛrɛ ta k'a lajɛ a bɛ jisira min kan o ye l'île de Sumatra ale jisira o kɔni ye dɛ wa a kɛra sababu ye ka maa ba caman ka olu gɛn ka bɔ u ka du olu kɔni kɔnɔna la. Nin sanji kofɔlen yɛrɛ kɔni nara a bɛ tile caman kɔni bɔ ji b'a la ka yɛlɛ cogo min ji b'a la ka yɛlɛ o cogoya kelen in fana kɔni na wa n'i ye marabolo kofɔlen so fanba yɛrɛ ta k'a lajɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni inondelen don o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ye dɛ ji kɛn bɛ ka a fan bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ marabaw olu kɔni b'a la ka wele bila maaw ma ji kɛn bɛ ka minnu degun u ka bɔ u ka du kɔnɔna la ka taa u kun dogo yɔrɔ la yɔrɔ min ni sanji kɔni ma tiɲɛni ba kɛ. An balima hɔrɔnya TV lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali ye Ala ka Maliba in kolo suma ka Malidenw da kelen fɛ ni ka u bɔ da kelen fɛ bɛn ni kelenya ni basigi ni ko to ɲɔgɔn ta ni ɲɔgɔn lamɛn Ala ka u sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o k'an ɲa ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ anw bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye ni o ye Seydina Sɛkumaru Seydou Kulubali El FAROUK ye sija ani kɛnɛya halabanko ɲuman o bɛ Masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya sanuma in bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o k'an ɲa ka Ala ya bonya kama kira bonya kama sɔli ala rasuli hali bi kunnafoni kuncɛ kuma la anw bɛ Ala bonya k'a fɔ ka bɛn sibiri nata in ma jeli belebele o kɔni labɛnnen don ba kɔ jikɔrɔ ni hɛrɛmɛ kɔnɔ yɛrɛ kɔrɔ Seydina Sɛkumaru Seydou Kulubali ale yɛrɛ ka du belebele in kɔnɔna na Bamungɔnɛ ale ka ziyara ko o kumu kɔnɔna na hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka hinɛ Bamungɔnɛ ani alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen na o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi tarata ma janvier kalo tile 4 san 2022 aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Masaramani k'a jɛ.